ka koke ala ta kofe morni fendo tibara ke nyoko fe ka danke moria ganza nye seveni walanka ganza mor te soko kyo parce que samiru ne jine c'est différent non jina nakasile odi samiru parce que akaja ala fe ni samiru tigi yere ibi samiru yinyena di aw samiru bi yinyena di ina bi nyowo no abaro kere Allah akbar comment famu lanzini comment bete fosa aw samiru bi yedi comment famu o mais ibe miye ka be jina yi o manjane o ba foko jina jigira la no jina ma jigala sitane ko golene bala aw non non lanzini comment famu samiru bi yedi comment famu ngabe baroke ka baroke lanzini comment famu samiru na ija ibi samiru ibi den saba mara samiru la samiru siguro ma saba comment famu samiru dobe obi samiru be mara comment famu samiru dobe obi samiru be de mara ni be kuma fo ale wa soro samiru femfe be mara ke yoro be ale ba bedo ebe femi mfa ye doro ina fe finye be teme chokomi ebe femi mfa ale anaka tema anaka ke simon koroni shi awo comment famu ya fama mor demsheni chaman be bi samiru demshenu ne furusiri samiru demshenu oni samiru demshenu furusiri donc ni iulu furusiri ulu tina dongodo ulu tsika wele kuma be comment famu ulu biti ko kuma be quoi comment famu ulu e samiru demshenu ye parce que baw bulu mara bo ode kama mbito ka fonga kuma la ko samiru dembe babe aywa comment famu samiru badi samiru mimbe jinya kote nani mara comment famu wala me kuma la surnyana ka fiye 600 commerçant dobe iba jama ba ko comment famu iti jama enke to don jama inte tike lanzini hali na e fen kolonta abisa samiru nasira de do comment famu aywa ya famu wajulu kela abi nako ho alaka dantan fe onte siki tujo samiru bari bokyo Allah awo ne be president dodon president dobe ne ba don namu president nye uluka jamana sharia soso kake president parce que mimbe ka fo obe ko nunu nyedonde kosobe comment famu ka jamana sharia soso kake president mijana kake president togo minya kaye parce que samiru togo de do mais ale rebe samiru ko ladi comment famu comme président ou be ministre ou be mogo bado ou be mordo quoi ibse ka doye 600 iba soro ale re samiru tigiye kateme mordo kan quoi ka soro aleti muri ji aleti muri no aywa comment famu o le lamto ka fo nko mawo be do samiru la quoi mogo bi samiru ta quoi kosobe ka soro moriate comment famu parce que ni woni nga mor doronde samiru tigiye non hal dongli dala samiru tigibe aw dongil dala dobe lanzini nulu e kene sigi namu dia yoro ala ka dantan fe uni iku ka sigiri temina erkele kifaka adama dembe bo yoro retado comment fam o e samiru ko de comment fam président dobe comme ngana kuma tigi bolo am continent kuma e président dobe ayuka jamana de sharia soso ka ke président aywa mais akabara kera chokomi kile mod amiru sobe do dala comment famu ko inkera lanzina e kabdama iba kalama hali ni mogo mi be jamana inkono ni tafe ala be gere sima o be ala bi dese mais mogo be se ka bali sharia soso ina aka fanga inte sigi a mogo kelente ni be se ka kodo glan ni be se ka ge sababu ye ka marfata jamana kama pour que kele ka wuli pour que manda ingana ke parce que ale sharia yere de soso direct la quoi parce que mi makanka go ka jamana la ayoke ka sigi jamana président comment fam mogo fenfe be ni bi se ka marfa de ta ale kama ni jogelenye
a jo kelen bela jelen sara kelen mais ni mo nyinga ba fo qu'est-ce que kama empoisonné de non ma empoisonné de lanzini non ne samiru yi bogo yan sisan ki gosi yan sisan o bita appareil ke ka yan belaje o ti fen mais e ba do fen bi la ne samiru yi gosi kungolo la sisan comme anale be bana bla mo la bo nyoko na de ke ko na yi gosi kungolo la sisan lanzini non yamma adama den dan tan fe on to te fen de mais e min be e be fen ni ka fama ya bita amerique bita jien yoro appareil ke ou apparaît do Europe it fen no mais yere ba do no fen do be e kuma famu o jamana tigi fen fe bi se ka bali fen do la fen fe bi se ka bali ko do de la ka te sariya in soso ka sigi mogo bi se ka marfata mogo bi se ka jamana denw la murti mogo fanga bila a mogo kelente mi masaya na ka sariya in soso u besara mais karamo mu e kuma samru de ba ke o ne go kuma de fi e nyana o lanjini ni chira mogo dowla ala ibado ko be senasa ne do mogo be ne do kana kunfi nyina ngade kusube ni go kunfi ma miri so kele kunfi ta do mais ne do mogo nyina nga mori nyina nga ban ko klegele mori ko be chogodi bafo ibado bafo tarike ye jogelen to ko fode ibado wa ne bado min do ta do tarike che ba ko teke chengana e gansande sigatula ne che unye abi che uni kodo che fendo bi sigatula e kuma infamu lanzini no o jamana kuntigi abi fangala halisisa hali sisa abi sariya soso ngono abi jamana nkuna na ya jatuguni abi sigi tuguni e kuma infamu samiru de bake aywa samiru abe barake iyedi e kuma infamu o samiru fana anasira fana be na be ebolo e bi se ka bara fana ki ibadi mogoma ibi nin soro ibi ke wartigi abi ke wartigi ibi ke famai ibi ke fama kusube ya famu o ka adamaden karabaka na naye fana kuntala samiru baki aw e kuma infamu la jeni ni ne morie ko morie de madeli ka foye a nyena sevenden ko ne bitigila o moru do ma foye ne sevenden te allah akbar e ambe ansisa kusube e moru papier ne bolo ya moyi e kurane ya ayi ibi do ne ka mobile kono ibi moru papier ye ibi laturu de ibi ala togo ye ibi sevenden ye iti foye ibo ye ne yere la o lanjini nabo min be kesini ani min be kesini ngene o cheni min ba do ka to aka salon kono o cheni fitini de flene allah akbar no chesi mankele ndo mo nyininga ke lanjini c'est-à-dire que ni ba fika mogo don mogo nyininga dombala ni donimba dombaka ni doni ala aben ko na chati dondo sigatenina tiens ya famu donimba ni ya ye ko karsa be doni ndeke mais a dombaka de ni doni ndo ala aben ko na chati doni kelati pardon oui mais lanjini ne kodo e nyana ala ka dantan fen dola o resultat bora e nyana ebe nyedo akene la iti son